denw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ komi ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ame tenela février kalo kile fila san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ ka aw fo ka ko ɲuman dɔn ni waati na aw minnu sɔgɔlen ana aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la. Wula in na an bɛna an da lase jamanakuntigi ale ye ladala jɔnjɔn yɛlɛ kɛ jamanakuntigi dagayɔrɔ la ka fara a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan. An ka cɛfini ta baw u ka ɲɛma ka kɔrɔfɔ la u ye wulikajɔba dɔw kɛ ni o ye AES kɛlɛbolo kelen ye ka se ka bamanciya wale maa caman daji haka ja u ka ɲɛma dɔ bɛ yen nɔ u ye o fɛnɛ daji. An ka cɛfini tabaw kolo bɛ ka giriya kosɛbɛ o de la Sevare fintigilakaw drone AKNC o taara ka a d'u ma fintigilakaw ka minisiri fɛ yaasa u ka se ka dɔ fara jugu olu kɛlɛli kan. Marabolo kɔnɔ kibaruya min na taa n'an ye Kidalikaw ye u ka jɔnjɔn yɛlɛ kɛ monte de couleur mun ɲɛmaya kun bɛ Kidali marabolo ɲɛma Elhaj Gamu bolo. Kayikaw ka marabolo ɲɛma ale taara i ɲɛ da cɛfini tabaw kan minnu ni olu jogina mangana jugu olu ka walew fɛ. Burkina Faso jamana ɲɛmaw u ye polisilakaw ka baara giriya kosɛbɛ ka moto 200 ɲɔgɔnw ka ta ka di u ma. Haïti kɔnɔna gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ arala k'a fɔ ko mɔbiliw tɛ se ka don sanfɛ pankuluw minnu bɛ diɲɛ sigi na Nations Unies ka bolo kan o dɔrɔn ka se ka don Haïti kɔnɔ ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye. Ninnu de an ka wula in na kibaruya bakulubaw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli walawala aw ye kosɛbɛ. A y'aw sɔgɔ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na sɔɔni an bɛna ɲɛfɔ k'aw ye. An bɛ segin ka foli kɔrɔkɔrɔ ka di aw ma aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafoni nɔnɔ ye. I n'a fɔ n tun y'a fɔ cogo min na bi sɔgɔmada in na an ka jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale ye ladala jɔnjɔn yɛlɛ kɛ kalo o kalo jɔnjɔn mun ni a bɛ yɛlɛ san na k'o kɛ an ka jamana taamasiyɛn ɲumanba ye bawo jɔnjɔn o de bɛ jamana kofɔ ka jamana kɔrɔta sanfɛ o de bɛ kɛ ni jɔnjɔn a yɛlɛli taamasiyɛnba ye. A bɛ kɛ jamana ɲɛmaayaso ani cakɛda baw caman kɔnɔna de la o siratigɛ de la jamanakuntigi a ye o baaraw boloda kɛnɛ mun kan ni ani a cakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen cakɛɲɔgɔn minnu ni u bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiya bɛ jɔnjɔn yɛlɛli o bɛ an ka jamana tigiya de kofɔ ni o y'an ka souveraineté ye o bɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya ani ka an ka jamana ka taamasiyɛnba in ni o ye an ka jɔnjɔn ye a b'a yira k'a fɔ a sankɔrɔtalen don an bolo sanfɛ wa baaraw bɛ ka kɛ ka Mali to sanfɛ malidenw ka yiriwali o kama. An ka kɛlɛkɛcɛw olu ka sira fɛ kiba kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaaba a ye cikan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔba kɛra an ka cɛfini tabaw fɛ AES kɛlɛbolo kelen mun bɛ yen nɔ ko Force Unifiée de l'AES olu ye wulikajɔbaw kɛ Mali ani Niger dancɛ la fo ka taa se Mɛnɛkan faw ma. Wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye kosɛbɛ ka dadigi kɛ bamanciya walejuguya kɛ wale tigilamaw la cɛfini tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la ko ka sanga ni janvier kalo tile 31 sibiri don ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu mun bɛ AES kɛlɛbolo ka bolo kan ni o ye Force de l'AES ye u ka wulikajɔw de kɔnɔna la u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka taa o yɔrɔ mun bɛ n'a bɛ wele ko Akabar ni o bɛ Mɛnɛka fɛ ka manganiya jugu ni o bamanciya walejuguya kɛ tigilamaw ye minnu ni olu kɛmɛ ka alisilamɛya birifini biri u yɛrɛ kan
ko État islamique yi u ye o maaw caman ba ka u faralen to ɲɔgɔn kan motow la ka u susu ka maa 20 bɛɛ lajɛlen k'a daji moto 20 ɲɔngo u y'a bɛɛ lajɛlen daji ani fo ka taa se katakatanin mun kun kɛn bɛ k'u ka doniw ta cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ u ye katakatanin fɛnɛ viser k'a bɛɛ lajɛlen daji k'a kɛ bugurijɛ ye olumasiri tabaw ka ɲɛma a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali cɛfini tabaw ka fara AES cɛbaw kan an ye bolo ɲɔgɔnma mun kɛ ko a bɛ ka kɛ wulikajɔbaw ye bawo ko alamisa janvier kalo tile 29 an kun ye jugu minnu susu menaka kɔnɔ ni o dɔw kun bolila olu de kun fara mɛ ɲɔgɔn kan ka sanga ni sibiridon ye k'u to u ka fara ɲɔgɔn kan sira fɛ an ka cɛfini tabaw ani AES kɛlɛbolo kelen olu ka cɛfini tabaw u ye ni maa ninnu faralen ɲɔgɔn kan k'u sɛgɛsɛgɛ k'u dɔn k'a fɔ siga t'a la ni maa ninnu taji banna u kun kisɛ to u kun u to boli la u dɛsɛra taayɔrɔ t'u bolo u faralen ɲɔgɔn nin kan AES kɛlɛbolo kelen ye u viser ka u susu k'u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko nin wulikajɔba in na sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ni a b'an ka faamaw bolo ni o bɛ maaw identifier ka maaw sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn maa ni maa mun don ko o sɛgɛsɛgɛli ye danganiya bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ bamanciya walenjɔya kawale tigilamaaw ka ɲɛmaa dɔ ni o ye Abu Albagas ye Abu Algabas Ishmaeli ko ale dajira fɛn mun ye nin wulikajɔ in fɛ ale maa mun na a kun bɛ Inata Bakak ni o bɛ Menaka fɛ a kun bɛ o munumunu salo kɔnɔ wa k'a kun ye dɛmɛtɛmɛ wale ta ka ɲɛsin kosɛbɛ maa nana sumalen ma n'a wele ko execution o maa kun don ko ka sanga ni nin wulikajɔ in ye an ka cɛfini tabaw ani AES kɛlɛbolo kelen force unifiée de l'AES olu de ye nin maa kofɔlen ka a daji ani ka bamanciya walenjɔya kawale tigilamaaw a tɔɲɔgɔn maa 30 hakɛ ka u bɛɛ lajɛlen daji ka u ka minɛnw caman ka u ci an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw fanga bɛ ka giriya wa a bɛ to sen na a kolo bɛ bonya kosɛbɛ AES kɛlɛbolo fɛ yaasa AES dancɛw bɛɛ lajɛlen na cɛ nka fo ka jamanaw an ka se ka juguw ka u kɛlɛ ka lakanakow ka a sinsin keba an ka cɛfini tabaw olu ka minɛnw bɛ ka giriya u kolo bɛ ka giriya dɔ bɛ ka fara minɛnw ka diɲɛ don o don yaasa ka se ka juguw kɛlɛ o siratigɛ de la an ka cɛfini tabaw minnu bɛ sevarekaw bara u ye kɛlɛkɛminɛnba dɔ sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn minnu ni arila k'a fɔ ko diɲɛ subahana mansin kuraw la a nafa ka bon kosɛbɛ wa a dɔnnen don kosɛbɛ diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka cɛfini tabaw bɛ ka kɛlɛkɛminɛn minnu sɔrɔ o de kɛn bɛ ka a sɛbɛntiya bɛɛ ye k'a fɔ kɔsada in na jɛkulu dɔ bɛ n'u b'a wele ko global forum olu yɛrɛ k'a fɔ ko UEMOA kɔnɔ an ka jamana bɛ jɔyɔrɔ gale la kɛlɛkɛminɛnko bunakun kan ani kɛlɛko bunakun kan ani fo ka taa se CEDEAO kɔnɔna la jɔyɔrɔ 2nan ko o bɛ an bolokɔrɔ ko nin baara in de bɛ o sɛbɛntiya bawo o rapport ni o sɛbɛnfura bɔlen dɔrɔn ni kuma in na ka sanga ni jumadon janvier kalo tile 30 ye an ka wolomasiri tabaw olu ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye nin drone suguya ye ni o ye AKENS ye ni a bɛ dilan turkikaw bara bawo nin drone a nafa ka bon kosɛbɛ kɛlɛkɛminɛn mun don sanfɛ siraw bɛɛ lajɛlen na a bɛ sababu ye ka cɛfini tabaw u ka kɛlɛkɛminɛnw kolo giriya ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan o siratigɛ la ko ni AKENS in taara k'a di Sevare maaw ma kɛnɛ mun kan ni a kɛra nisɔndiyakoba ye an ka cɛfini tabaw ka ministre ani fo ka taa se wolomasiri tabaw ka ɲɛma général division Umar Jara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ko nin drone kofɔlen ni a bɛ wele ko AKENS turkikaw ka cakɛda mun bɛ yen ni o ye Bayraktar olu de bɛ nin drone kofɔlen in dilan wa ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn nin kɛlɛkɛminɛn in nafa ye mun ye wa a bɛ sɛgɛsɛgɛli ni surveillance min kɛ sanfɛ a fanga ka bon kosɛbɛ wa ko a bɛ se ka taa sanfɛ fo ka se mɛtiri 12 hakɛ ma ko altitude a bɛ taa fo mɛtiri 12 hakɛ wa ko drone kofɔlen a bɛ se ka to sanfɛ ka tile kelen bɛɛ lajɛlen kɛ surveillance sɛgɛsɛgɛli ɲumanw na ka se ka juguw u bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u siralabɔ ni ka u susu k'u daji wa ko nin drone a nana mun ɲɛfɛ ni o ye a laban ye ni o tun ye drone TBD ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o fana ye kɛlɛkɛminɛn min a fanga ka bon kosɛbɛ wa ko AKENS o fana fanga ka bon ni o ye tuguni nin ye dernière génération min ye ni a dilanna Turki jamana fɛ ko diɲɛ kɛlɛkɛminɛnko bunakun kan bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka nin kɛlɛkɛminɛn in ka sɔn a ma k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn in a nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana cɛfini tabaw ka ministre Sadio ka kɔrɔfɔ la kɛnɛ in kan yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ ka wulikajɔ ni baara mun kɛ o de ye ka se ka an ka cɛfini tabaw kolo giriya nafolo mun n'a bɛ ka don minɛnw na o nafolo ko tɛ nka
nafolo kun ye mun ye kɛlɛkɛminɛnko kun ye mun ye an ka se ka an jɔ an yɛrɛ kolo la diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ yaasa anw kana taa garibuya kɛ ka se ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ o mun ni a tɛ di an ma ten u b'a di an ma ni jagoyaw walima gɛrɛntɛ wɔrɔ ye k'o ta k'o da anw kan ko nin b'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛ ka kologira bawo nafolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ anw kun ni drone kofɔlen hali n'a sɔrɔ a musaka bɛ t'i jɔ sefa dollar wari miliyɔn 30 hakɛ la ko a wulikajɔw a n'a nafa ka bon kosɛbɛ bawo a bɛna mun don an ka cɛfini tabaw ka baaraw kɔnɔ a bɛna wulikajɔ mun fara u kan a bɛna an ka cɛfini tabaw kologiriya ka se ka juguw kɛlɛ yaasa laɲini ye mun ye maliden ka se ka lafiya o baaraw ko laɲini ye o de ye o baara de bɛ sen kan k'an bɛ taa kalanko sira fɛ ani forobacɛw an ka jamana forobacɛw ka minisiri ale ye fonction publique baaraw ka o nun don o mun baaraw bilala sen kan ka sanga ni sibiridon ye janvier kalo tile 31 ko fonction publique ni o maaw b'a kɛ ɲɔgɔn dan na ka don forobacɛw kɔnɔna la ka sɛmɛ nafoloko sira fɛ a baaraw nun donni kɛra sibiridon lycée Askia Mohamed kɔnɔna la Bamako ani fo ka taa se lycée Aminata ni o Elbadi ye ko nin hakilina in ye tali kɛ an ka forobacɛw maa minnu bɛ don a kɔnɔ ka se ka olu sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ an ka jamana forobacɛw minisiri ale kelen kun tɛ yen tigɛko minisiri ka fara sigida lakanako minisiri ni kalanko minisiri olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ mun n'a kɛra yɔrɔ ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen bɛɛ jan bɛ forobacɛw ka se ka kɛ ɲɔgɔndanw ka se ka kɛ n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na namara walima yuruguyuruguw ka o kɛlɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔndanw kɔnɔ pewu ka nin ɲɔgɔndan in kɛ ɲɔgɔndan jɛlen ye o siratigɛ de la yɛrɛ la k'a fɔ Bamako kɔnɔna la yan nɔ maa 1600 ani 56 olu de tun bɛ nin fonction publique ɲɔgɔndan in o kɛnɛ kan épreuve olu caman b'a la yɛrɛ la k'a fɔ ko Bamako lycée Askia Mohamed ani fo ka taa se lycée Aminata Diallo olu de tun bɛ ka nin baaraba ninnu kɛ ka se ka kalan ninnu kɛ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la ani fo ka taa se a baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka sɔrɔ maa ma namara walima favoritisme maa ma dɛmɛ a ko la Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a fɔ maa 43 ani 104 o de ye ɲina candidat ye minnu bɛ ka don fonction publique ka a ɲini yɛrɛ la k'a fɔ marabolo kɔnɔna ninnu n'o dɔw bɛ tali kɛ Kayi Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao ani Bamako ko nin bɛɛ lajɛlen candidat a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na lakɔlɔsiliw bɛ ka kɛ ko ɲuman yaasa ɲɔgɔndan ninnu ka se ka kɛ jɛlenya jɔlenya kɔnɔna la yuruguyurugu walima ko wɛrɛ foyi kana bɔ a kɔnɔna n'an bɔr'o la an ka jamana minisiri mun bɛ maliden sigilenw kɔ kan ale ka koɲɛw kunna ni o ye Musa Atayɛri ye san 2025 kɔnɔ minisiriso in ye baaraba mun kɛ a ye o bilan o jaabiw o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɔ k'a di maaw ma kɛnɛ dɔ senfɛ kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2025 kɛra yɔrɔ ye malidenw minnu bɛ kɔ kan u ye wulikajɔw kɛ ani fo ka taa se minisiriso in ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ ni jamana ɲɛmaaw ka hakilinaw ye ani fɛlɛ minnu bɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo ka se ka tunganata sira juguw ka o kɛlɛ minisiriso ka wulikajɔw kɔnɔ la k'u sera ka dɛmɛ don maa camanba de ma san 2025 kɔnɔ ko 2025 na n'i y'a jaabiw ta k'a lajɛ a bɛ maa munafa bawo k'u ye dɛmɛ mun kɛ ni o de ye adamadenya dɛmɛ walew ye humanitaire ani fo ka taa se maa minnu ni u b'a ŋaniya ka segin jamana kɔnɔ u ye olu ka seginni wale minnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka musaka mun bɛ di u ma ni u seginna u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye jamana kɔnɔ yan nɔ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Musa Atayɛri ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin wulikajɔ mun ni jamana ɲɛmaaw a b'u sɛbɛnna ma kosɛbɛ conseil ministre tɛmɛnen senfɛ ni o kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 28 ye ministre yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra wa a lakɔlɔsira baara kan ka kɛ cogo min na ko a taara o sira fɛ maliden minnu bɛ yen nɔ ni olu seginna ka na u mago bɛ musaka mun na ka se k'u ka baaraw kɛ ni jamana ɲɛmaaso ka fɛlɛw ye musaka min bilala u bolokɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen di a di cogo la ani fɛlɛba caman bilalen don minisiriso in fɛ yaasa maa minnu bɛ segin ka se k'u ka kɔɲɔ ɲɛnabɔ n'o dɔw bɛ tali kɛ ko tunga bulon ani fo ka taa se fɛlɛ wɛrɛ fana bɛ yen ko cadre national de réinsertion des migrants o kɔrɔ maa minnu nana u ka se ka don baaraw kɔnɔ o hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen minisiriso a y'o baaraw kɛ san 2025 tɛmɛnen kɔnɔna la wa ko ka musaka ta k'a di u ma u bɛ se ka u boloyama yɛlɛma cogo min na ani ko san 2025 kɔnɔ
jalajɛba camanba de kɛra jalajɛ minnu bɛɛ lajɛlen n'a bɛ tunganatalaw olu ka hakɛw k'u lapasa ani fo ka taa se jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilina mun ta k'a fɔ dayɛlɛlen no bɛɛ lajɛlen ye ni maa mun bɛ kɔ kan n'o bɛ fɛ ka na cakɛdaw dayɛlɛ ka na o wulikajɔw kɛ ko dayɛlɛlen no bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka na u ka baaraw kɛ forum international de la diaspora ko o fana kɛra nin ye wulikajɔbaw ye Musa Ater a ka ministriso san 2025 ka tɛmɛ jamana ɲɛmaayasow olu ka hakilinaw kan u sera ka baara minnu kɛ malidenw minnu bɛ bɔ tunga fɛ ka na n'a ka di minnu ye ko rapatriement volontaire ka se ka olu dɛmɛ Keba an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka marabagɔkɔnɔna kibaruya kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an bɛ taa kidalikaw bara Keba an ka marabagɔkɔnɔna kibaruyaw la jɔnjɔn yɛlɛ mun ni a bɛ kɛ kalo kɔnɔ ko monte de couleur o baaraw kɛra Kidali marabolo ɲɛmaayaso o kɔnɔna la kɛnɛ mun ni a ɲɛmaaya tun bɛ Elaji Gamu bolo général de division Kidali marabolo ɲɛmaa ni kɛnɛ in a kɛra yɔrɔ ye Kidali marabolo cakɛlaw bɛɛ lajɛlen an ka cɛfini tabaw ani fo ka taa se délégation spéciale minnu bɛ mairie kɔnɔna la bɛɛ tun bɛ yen nɔ ka se ka taa ni jamana ka ni kɛnɛ belebeleba ye ni o bɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn ka o labatoli ani o lapasali kofɔ jɔnjɔn mun ni a bɛ souveraineté retrouver o taamasiyɛnba don ni o ye an ka yɛrɛtigiya ye ani mali ka keleya ka yɛrɛ k'a fɔ malidenw jɔlen bɛ u kolo la wa bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka jamana lapasa fo an joli laban masenakaw baara yɛrɛ la k'a fɔ ko malo hakɛ o jiginna kosɛbɛ bawo foro kan ka malo hakɛ mun bɔ cikɛlaw tɛ ka o hakɛ sɔrɔ cikɛlaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ yen nɔ ni olu kan ka tari kelen na ka malo bɔrɔ 80 sɔrɔ ko a dɔw tɛ ka tɛmɛ 60 kan tuguni ko o bɛ tali kɛ dugukolo a bɛ ka tiɲɛ ani fo ka taa se fɛlɛ kura minnu ni a bɛ ka ta ka se ka angɛrɛ ni o ye nɔgɔ ye k'o d'u ma o gɛlɛyaw de kama ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ko o de kɛ bɛ sababu ye jateminɛw kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ɲinan san kɔnɔ cikɛlaw tun bɛ ka malo hakɛ mun makɔnɔ olu ma sɔrɔ ka se hakɛ ɲininen ma kayikaw baara marabolo ɲɛmaa ni o ye général de brigade Musa Sumare ale ye taama kɛ ka taa se kayikaw ka kɛnɛyaso Fuseni Ndaw la ka se ka taa i ɲɛ da cɛfini tabaw kan ani fo ka taa se kan militaire Mamadu Lamini Darame cɛfini tabaa minnu ni olu jogina k'u to ka tajidoni mobiliw ka olu bilasira Kayi sira fɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko bingalikɛlaw taara bin an ka taji mobili minnu kan ka sanga ni alamisa janvier kalo tile 19 ye maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ ni o ye finitigilakaw ye marabolo ɲɛmaa taara ka taa i ɲɛ da u kan ni ka a yiru la k'a fɔ jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la hakili bɛ u la ani wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka cɛfini taba minnu bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ jamana ɲɛmaaw olu kan ka mun kɛ u ye ka se ka jɔ u ye marabolo ɲɛmaa a ka nin taama in na a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛfini taba minnu bina jamana kumabɔli la ani fo ka taa se mobili bolilaw ani paranti minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ walima minnu ni tora ni damatɛmɛ wale ninnu na ko ka yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u bɛ ka wulikajɔw kɛ su ni tile yaasa ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen ka lakana sinsin ka jugu ninnu kɛlɛ jugu minnu ni olu aminako ye ka gɛlɛya lase an ka jamana ma gawukaw bara u ye jamanadenya su ka o laɲɛnɛmaya jamanaɲɛnɛmaya su in a tako filanan in kɔnɔna la maa 12 ɲɔngo u ye jɔnjɔn ani trophée de l'excellence ka o ta k'a di olu de ma maa minnu ni musow b'a la ani fo ka taa se kɛnyɛrɛ tigilamaw ani maa camanba bɛ yen nɔ ko minnu cɛsirilen bɛ kosɛbɛ marabolo yiriwali baaraw la minnu bɛ ka bolomayɛlɛmaliw kɛ kɛnɛ in kan
marabolokadenw caman ani marabolo ɲɛma bɛɛ lajɛlen k'u nisɔndiyalen don ka se ka ni baara in kunbɛn. Yorosokaw bara kumaɲɔgɔn dɔ bilala sen kan ko diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ dialogue interreligieux ko baw an ka jamana kɔnɔ diinɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni keleya la. Baw diinɛ ko kuma dɔw la a kuma bɛ caya. O de la ko hakilina in tara Yorosokaw bara ka se ka diinɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa kumaɲɔgɔnw ka kɛ bɛn ni keleya bɛ se ka siraba cogo min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Baw ko nin kɛnɛ in kan maa 20 hakɛ de tun bɛ yen nɔ. Silamɛ diinɛ tigilamaw, kerecɛn diinɛ tigilamaw ani maa minnu bɛ ni olu yɛrɛ bolisɔnnaw ye bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ko kumaɲɔgɔnya kun tɛ dɔwɛrɛ ye diinɛ kana kɛ farafarali sababu ye an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Hakilina in bilala sen kan marabolo kɔnɔna ɲɛmaw ani fo ka taa se ONG Odilo ani u dɛmɛbagaw olu ka hakilina de kun don. Mayinakaw bara u ka dugu tu tigɛbagaw ni o ye famille fondatrice ye san o san olu bɛ kuranɛ kalan ani duwawudon kɛnɛ sigi k'a ɲɛsin Kayi marabolo ani u ka dugu ɲɛta ani dugu fɛn bɛ u lamini na ka duwawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye ka sanga ni ɲina san ta ye. O kɛnɛ de sigira fasoɲumanya kɛnɛ mun n'a kɛra sababu ye maa caman y'a kunbɛn ka bɔ duguda caman na ko nin ye hakilina ye nin baara in bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ. Kuma caman u bɛ taa duwawudon kɛ ka dali masa wele bɛn ni keleya ɲɔgɔn minɛ lakana u ka se ka sinsin Mayina ani a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na. A kɛnɛ kan u bɛ jolibɔnw ni bagan fagaliw kɛ k'o kɛ sarakatiw ye ka ɲɛsin jamana ɲɛta hakaja u ka sigida ɲɛta ma. Kibaru tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45. Burkina Faso jamana ɲɛma Capitaine Ibrahima Traoré ka sanga ni février kalo tile 2 in ye a ye moto 2000 ɲɔngo k'o ta k'a di polisilakaw ma ko mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka polisilakaw ka baara ka a kologiriya k'a to u bɛ se ka munumunu salo kɛ joona joona marabolo kɔnɔnaw ani fo ka taa se faabaw bɛɛ lajɛlen na yaasa u ka baara ye mun ye ka duguba kɔnɔna lakanaw kɛ ka baniba kulo ani ka maaw ni bolofɛnw lakana u ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ko ni motoba minnu filɛ nin ye 2000 in a bɛna dɔ fara u ka wulikajɔw kan lakana sinsin Burkina Faso dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Kongo RDC jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ale bɛ Dubayikaw bara bi ka sanga ni février kalo tile 2 in ye baara minnu ni o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ arabu ka fara ɲɔgɔn jamanaw ni o Émirats Arabes Unis ye o ni RDC ka bolo ɲɔgɔn ma bawo a bɛ waati jan bɔ jɛɲɔgɔnya kun kuma fɔra k'a fɔ k'u ka se ka bolo bila sɛbɛn na o siratigɛ de la jamana ɲɛma Félix Tshisekedi a sera Addis Abeba kɔnɔna la a sera Émirats Arabes Unis kɔnɔna la ka se ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ bolonɔw ka bila sɛbɛn na ko baarada caman ka baara mun n'a dɔw caman bɛ tali kɛ ɲɛta kuntalajan jamana fila ninnu olu ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko sɛbɛnfura page 100 ɲɔngo o de bɛna kɛ sira camanba fɛ Kongo RDC jamana ani Abu Dhabi olu ka bolo ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la. Senegali jamana kɔnɔ ko dɔ de ye maaw kamana gan u ka siyɛnta kulu minnu bɛ yen nɔ n'u b'u wele ko lutte traditionnelle o maa fila minnu dɔnnen don kosɛbɛ ka u to kunnafoni plateau dɔ sanfɛ télé dɔ sanfɛ u bɛ ka ɲininka u kan ka na kulon dɔ kɛ n'o bɛ bɛn février kalo tile 7 ma u ka ni siyɛntalaba ninnu ni u yɛrɛ dɔw dɔnnen don kosɛbɛ dusuw de bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ k'u kɛ ɲɔgɔn kan télé jabaranin sanfɛ o mun n'a ye maaw kamana maaw yɛrɛ k'a fɔ ni wale n'a ɲɔngo man ka kɛ jango kuma mun na jabaranin sanfɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la ko kumaw de fɔra ɲɔgɔn kɔ ni maa fila ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ kelen bɛ yen nɔ ni a dɔnnen don